Ina fola de la kula, anga finti la ko ka kuna fondi soba mimbe, na le nyama ya be Colonel Suleiman Dameli Bolo. Bi tene utukalo kliduru san bafla ani moga ani nani. Ale wole la se kuna fondi la uma, wala san malien din bela jelen bise ka kuna fondi ya jelen soro, anga finti la ko ka barata ka bolo la. Aw ni ne anga jeka Colonel Suleiman Dameli lame. Donc ani nyangoma anteri kuna fondi la kalo an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ diriba la yan an bɛ weleli bila kunnafonidilaw ma an bɛ se ka masala n'u ye cogo min ka kunnafoni jɛlen d'u ma mun ye an ka finitigilakaw u bɛ ka baara mun kɛ terrain kan alors jatigɛ wale mɔgɔw ka hukumu kɔnɔna na ne jateminɛ kɛ kalo tɛmɛlen n'o ye juillet kalo ye a sɔrɔla k'a fɔ jatigɛ wale mɔgɔw u y'u ladɔnniya kosɛbɛ an ka jamana cɛmancɛ duguw la ne ye jateminɛ kɛ o kɛla Mopti mara Bajangara mara Douanzan Segu mara alors jatigɛ wale mɔgɔw u y'u yɛrɛ lako fɔ yen kosɛbɛ yen yɔrɔw la surtout u y'o taabolow ta parce que samiya donna ni samiya donna a ka gɛlɛ aw ka finitigilakaw ma ka taamaw lasabati kosɛbɛ parce que n'i ye an ka zone office du Niger lajɛ n'i ye Kemasina Masina yɔrɔw lajɛ i bɛ taa sɔrɔ ji de bɛ don kosɛbɛ falaw kɔnɔ mun b'a kɛ an ka finitigilakaw tɛ se ka taama lasabati donc o hukumu kɔnɔna de la jatigɛ wale mɔgɔw u ye wulikajɔw kɛ k'a ɲini ka dadigi kɛ kosɛbɛ an ka population civile la an ka sɛnɛkɛlaw an ka bagangɛnnaw an ka mɔnnikɛlaw u bɛ se k'u bali cogo min na k'u ka baara kɛ nka hali bi armée malienne aw ka finitigilakaw u kɛlen ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ mun b'a kɛ kuma o kuma ni jatigɛ wale mɔgɔ ninnu wulila ka dankari kɛ dugu dɔ la u bɛ wuli ka se yen a bɛ kɛ fɛnɛ sɔnni ka dankari yɛrɛ kɛ finitigilakaw bɛ taa ka t'u kunbɛn donc n'i ye kalo tɛmɛnen lajɛ jatigɛ wale mɔgɔw u ye datigi kɛ kosɛbɛ an ka population de la o sɔrɔla mun fɛ attaque directe enlèvement ani ka taa u ka baganw suɲɛ ka taa n'o ye o tɛmɛnen kɔ dɔgɔkun jan tɛmɛnen depuis juillet kalo tile 19 an ka finitigilakaw ye wulikajɔ dɔ kɛ wulikajɔ ye mun b'a jira k'a fɔ population bɔlen tɛ population na anw finitigilakaw bolo k'a ta Bamako ka se Mopti ka taa Mopti ka taa Gao ka taa Gao ka taa Kidal ka taa Kidal ka taa Aguelok ka taa Bugeisa ka taa jusqu'à Tabaten o bɛɛ ye Mali dugukolo de ye donc a dangalen bɛ anw finitigilakaw an ka wuli ka se fɛn fɛn ye Mali dugukolo kɔnɔna ye an ka se ka dɛmɛ don an ka population ma an bɛ se k'an ka population basigi cogo min an bɛ se k'u jasigi cogo min an bɛ se k'a kɛ cogo min fana an n'u bɛ se ka masala pour que gɛlɛya minnu b'u kan an bɛ se ka solution sɔrɔ o la cogo min na o hukumu kɔnɔna de la le 22 o nana se Inafarak ye Kidal mara dugu dɔ ye o Inafarak jateminɛ tun kɛla k'a fɔ o ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔba dɔ de ye mun bɛ se ka kɛ
fɛn o fɛn n'o ye trafic façon bɛɛ o tun lasabatilen bɛ kosɛbɛ INAFARA jamana ka janto tun tɛ INAFARA kan fiyewu donc an ka finitigilakaw u y'u sen don INAFARA u bɔlen INAFARA u continuera ka taa Bugeysa ni dɔw b'a fɔ Bugeysa donc u ka tam fɛnɛ y'u lase Bugeysa u bɔla yen sisan de k'u kunda Tinzawatène kan donc nin kalo tɛmɛnen tile 25 an ka finitigilakaw ye attaque fɔlɔ sɔrɔ u bɛna don Tinzawatène tuma min na donc u ye kɛlɛw kɛ jatigɛwale mɔgɔw y'a essayé k'an ka finitigilakaw attaquer mais u ka réaction y'a kɛ datigikɛla jatigɛwale mɔgɔ ninnu na u bolila caman drakila u bolila ka taa ka minɛn camanw to mais n'i ye jateminɛ kɛ Tinzawatène bɛ comme u ka survie de n t'a dɔn n b'a fɔ bamanankan na cogo min na c'était leur dernier retranchement c'est-à-dire que u bɛɛ bolila ka bɔ an finitigilakaw an y'an sen jɔ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛɛ bolila ka bɔ yen ka t'u daga Tinzawatène de donc an ka finitigilakaw selen yen olu fɛ saya ni balo ko de don donc datigikɛlaw la siɲɛ fɔlɔ min na u ye wele bila fɛn fɛn ye jatigɛwale mɔgɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔna yan n'an ka jamana kɔ kan u ye wele bila a bɛɛ ma u kana fara u kan u bɛ se k'aw ka finitigilakaw kɛlɛ cogo min na o de kɛlɛw kɛla le 26 le 27 et le 28 fo sɔgɔmada joona fɛ n'i ye jateminɛ kɛ nin ko in na an bɛ se ka ko 3 de fɔ fɔlɔ o y'a ye kɛlɛ in bɛ senna tuma min na n'an b'a fɔ météo o ma kɛ an ka laɲini kan parce que ni mɔgɔ min bɛ kɔrɔnfɛla dɔn surtout samiya ni tuma na i bɛ taa sɔrɔ fiɲɛbaw de bɛ wuli a san tɛ bonya mais fiɲɛ bɛ wuli hali b'i bolo kuru i t'i bolo kuru ye fiɲɛ na donc o de nana kɛ filanan jateminɛ kɛlen a sɔrɔla k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw jatigɛwale mɔgɔ wɛrɛw ani mɔgɔ wɛrɛw t'a fɛ k'an da don o la olu de nana fara u kan k'aw ka finitigilakaw kɛlɛ cogo min na hakili la aw bɛ caman dɔn a la a ye caman ye bɔlɔlɔw kan a ye caman ye jabaraw kan a dagalen tɛ ne bɛ yɔrɔ min na bi ko ne k'an da don o bɛɛ la n b'a deli aw fɛ a ye mun fana mɛn a ye mun ye a ka to o kɔnɔ aw kana n'a fɔ ko aw bɛ ne ɲininka o ko dɔw la parce que a man ɲi an yɛrɛ ma yɛlɛ ko don mais a man ɲi an yɛrɛ ma parce que n'a ma ɲɛ ko i bɛ kɛlɛ kɛ k'i jigi da i yɛrɛ de kan aya jakuma ye wagasi da la o a donna tan o a bɔla tan o aw ka finitigilakaw an bɛ compter an ka force de kan an ye layidu de ta malidenw ye k'an bɛ jatigɛwale ni kɛlɛ pewu ka bɔ an ka dugu kɔnɔ aya hali bi an b'o o waleya de kan u taala mɔgɔw bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka na an b'an ka jamana de kɔnɔ an ma taa baga mɔgɔ ma u ka jamana kan jatigɛwale de b'an bara jatigɛwale minnu dɛmɛlen don force wɛrɛw fɛ ka na an ka jamana kɛlɛ ka gɛlɛya don an ka jamana na k'an ka jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn na faamuyali kɛla k'a fɔ a ka ca ni san 10 ye diɲɛ armée bɛɛ tun b'anw bara yan Mali la o ma se ka dankari kɛ terrorisme na jamana ɲɛmɔgɔw y'a jateminɛ k'a fɔ nin ko in bɛ cogo min na maa si ka dɛmɛ tɛna se ka kɛ n'an bɛ se ka kisi jatigɛwale nin ma u ko aw ye san 10 kɛ
an ma se ka jatigɛ wale ni kɛlɛ donc anw yafala aw ma a ye taa aw ka dugu la an yɛrɛ b'an ka wara kun minɛ donc o de kɛla a bɛ san 3 bɔ bi maliyɛnw a ye jateminɛ kɛ san 10 ni kɔ diɲɛ armée bɛɛ diɲɛ sɔrdasiw bɛɛ tun bɛ Mali kɔnɔ o ma se ka dangari kɛ jatigɛ wale mɔgɔ ninnu na an bɛ se k'a fɔ n'u tun tɛ k'u solima don do ou bien a bɛ fɔ ten de n'u tɛ k'u solima don do jateminɛ nana kɛ k'a fɔ u tɛ k'u kɛlɛ donc n'u tɛ k'u kɛlɛ an bɛ mun kɛ an yɛrɛ bɛ an yɛrɛ ka courage ta an yɛrɛ b'an ka wara ta a kunkolo ma an bɛ se k'a labɛn cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw y'o taabolo de ta a bɛ san 3 bɔ bi aw ka finitigilakaw y'o taabolo de ta a bɛ san 3 bɔ bi n'o kɛla k'an bɛ ka nɔ ye o kɛlɛ la o tɛ se ka ja fiyewu minnu ye san 10 kɛ yan k'olu bɛ jatigɛ wale mɔgɔw kɛlɛ il faut que maliyɛnw k'o de faamu minnu ye san 10 kɛ o ma se ka jatigɛ wale ni kɛlɛ an dun san 3 kɔnɔ an bɛ ka nɔ bɔ a ko la o tɛ se ka bɛn olu ma fiyewu n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ an kɛrɛfɛ jamanaw na a bɛ jamana janw na minnu b'a essayer tuma bɛɛ ka gɛlɛya lase anw ma ka gɛlɛya lase aw ka finitigilakaw ma mais an ye kalekan mun di jamanadenw ma k'an kalekan de ye ka Mali basigi an kalekan de ye ka bɛn ni karama na Mali kɔnɔ anw fana finitigilakaw an b'o baara de boloda fɛn fɛn a b'a ye sur les réseaux sociaux n'a b'a ye bɔlɔlɔw kan a b'a ye jabaraw kan a tɛ anw siran fiyewu parce que Mali tɛ jamana ye mun ye siran jamana ye Mali ye cɛfarinw de dɔn depuis lawale la fo ka se bi cɛfarinw fana de b'an ka jamana kɔnɔ i bɛ se k'a fɔ i tɛ karisa fɛ i tɛ Umaru fɛ i tɛ Zanga fɛ mais a bɛ ka baara mun kɛ bi a y'o dɔn Zanga ye a y'o dɔn Umaru ye a y'o dɔn Lasina ye o de ye important ye bi foyi t'an bolo an ka jamana in kɔ n'an ma ɲɔgɔn dɛmɛ ka jamana in wuli ka jɔ n'an ma ɲɔgɔn dɛmɛ ka jamana in sécuriser jɔ mɔgɔ si tɛna k'an place la o waleyaw kɛla a bɛ san 10 bɔ bi a ma foyi ɲɛ donc an bɛ wele de bila maliyɛnw ma u k'u hakili sigi u kana yiran don bɛɛ nana cɛ si man ca nka tant que i kelen k'a bila i kun na ne b'a fɛ ka nin objectif de atteindre tant que o de b'i kun na i b'o objectif atteindre a ka finitigilakaw b'o de kan aya an ye mun fɔ Mali territoire bɛɛ jamana bɛɛ an b'a sécuriser an b'a stabiliser inchallah o tɛmɛnen kɔ ka bɔ a la ni incident y'a kɛ an ye fɛn caman ye an ye fɛn caman kɔlɔsi mun ye bɔlɔlɔw kan images bɛ partager ni aw ye images partager a bɛ jatigɛ wale mɔgɔw ka baara nɔgɔya aw bolo de n'a ye images partager an ka jamana jugu olu bɛ ka baara jugu mun ta k'an sɛgɛrɛ a bɛ k'o de nɔgɔya aw bolo ne hakili la a kɛla i kalanna o i ma kalan o image fɛn fɛn bɛ dangari k'i ka jamana na image fɛn fɛn bɛ dangari k'i la parce que ni dangari kɛl'i ka jamana na dangari bɛ k'i yɛrɛ de la an k'an ka se k'a bila an kun na k'a fɔ nin bɛ dangari kɛ Usumani na nin bɛ dangari kɛ nin jɛkulu la an m'an ka se k'o partager ou bien an m'an ka se ka o yɛrɛkɛ bɛɛ k'o ye n'a sel'i ma i ka jateminɛ kɛ k'a fɔ ne ye vidéo mun sɔrɔ tan a kun ye mun ye parce que vidéo nin caman ye kan an dusu la gami k'an dusu lasiran ka siran don aw ka finitigilakaw la comme san tɛmɛlenw ka maliyɛnw yɛrɛ bila u bɛ dutew yɛrɛ la u bɛ tutew ka jamana na u bɛ dutew ka jamana ɲɛmɔgɔw la ne hakili la an sela don ma bi maliyɛnw ka se k'a faamu maliyɛnw kan k'a faamu
ja fɛn fɛn bɛ bɔlɔlɔw kan an kan ka jateminɛ k'a la k'a fɔ ni n y'a sɔrɔ n ka a to n ka niveau la n kana a diffuser n kana a partager mais bi bi in na o kɛlen bɛ komi n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na tɔgɔsɔrɔ ko ne de bɛ ko bɛɛ kalama ne de bɛ ko bɛɛ dɔn n'a sɔrɔla dɔrɔn a bɛ bila groupe kan nka il faut que maliyɛnw k'a faamu ni lagosi sera u ka jamana finitigilakaw ma lagosi bɛ s'u ma ni lagosi sera u ka dugu finitigilakaw ma lagosi bɛ s'u ka jamana ma parce que n'i ye jateminɛ kɛ jamana sinsin bere o dɔ ye armée ye n'i ye jateminɛ kɛ bi an ka jamana ye an bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ parce que an juguw kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta k'a ɲɛsin an ma an sinsin bere ye mun ye bi bi in na o ye an ka forces armées o ye forces armées maliennes n'an bɛɛ m'an fanga fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka forces armées dɛmɛ cogo min na pour que an ka jamana jɔlen bɛ se ka to san 5 san 10 ɲinan kɔ caman na t'i yɛrɛ sɔrɔ jamana wɛrɛ kɔnɔ u t'a fɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ min na n'u bɛ taa jɔnya kɛ yen parce que bi bi in na foyi t'an bolo ka tɛmɛ an ka jamana kan et il faut que maliyɛnw k'o de faamu il faut que aw kunnafonidilaw aw ka se ka maliyɛnw lafaamuya o la k'a fɔ ja bɛɛ tɛ a partager ja bɛɛ tɛ n teri filɛ n ka groupe filɛ n k'a bila ka taa yen a bɛ lagosi de s'i ma et surtout que a bɛ san 10 bɔ san 20 bɔ bi an bɛ information kɛlɛ de kɔnɔ n t'a dɔn la guerre informationnelle la guerre communicationnelle n'aw hakili b'a la a fɔla tuma dɔ la ko mali sɔrɔdasiw bɛ i ko jakarta hakili la a bɛɛ y'o mɛn o ye ka mɔgɔw dusu lakami-kami ka mɔgɔw ban u ka armée ka mɔgɔw ban u ka jamana yɛrɛ ye mun bɛ se k'a kɛ jugu bɛ se ka na cogo min na k'i sago k'anw na o caman caman de bɛ yen n'i ye hali tɛnzawatɛni kɛlɛ in ta n'i ye image vidéo caman ye vidéo k'u ta k'u bayɛlɛma k'a jira mɔgɔw la ko vidéo caman de don alors que a dɔnbagala ŋanaw b'a dɔn k'a fɔ c'est les mêmes vidéos mais a dabɔlen bɛ mun kama pour que ka mɔgɔw ja pan pour que ka mɔgɔw lasiran pour que ka hami-hami don mɔgɔw dusukun na k'a kɛ cogo min na jamana yɛrɛ tɛ se k'a yɛrɛ retrouver donc il est important aujourd'hui que la population malienne comprenne que toutes les vidéos ne sont pas bonnes à partager, toutes les images ne sont pas bonnes à partager et faisons en sorte que nous puissions faire la communion autour des forces armées maliennes. Comme je l'ai dit tantôt, n'a une victoire sera, on est on est content. Mais dominant, n'a massé sera, on a encore un an ka dubabu don jamana ye an ka dubabu don finitigilakaw ye mais an ka dubabu don anw yɛrɛ ye parce que ça c'est important donc o kumakan de tun bɛ n bolo bi ka se aw ma